Renouveau télé la jabagaw aw ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni a ka wagatiw cogoya ye aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi araba octobre kalo tile 20 san 2021 nin ye o renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigitɔ ye aw ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka kɛɲɛ ni retard ye an bɛ retard min na an bɛ o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ nka anw de y'a fɔ aw ye k'a mana tigɛ ɲɛ o ɲɛ ma an bɛna nin kɛnɛ in sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa se juma ma an bɛna kunnafoniyaw kun fɔlɔ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan min b'a to aw ka kunnasiri dan bɛ se ka kari o la cogoya min na ko kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen y'i bisimila aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la aw ka teliw bɛ renouveau la ko nin ye renouveau matin kɛnɛ sigitɔla ye aw ye aw minnu fana bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la don o don foli ni tanuni bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaga jamakulu an ma ɲinɛ aw kɔ cogoya si la an bɛ lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bɛ yen nɔ k'u sɔgɔlen don an na arajow sanfɛla la ka taa se mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ma bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi araba renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan kumaso kɔnɔ yan nɔ anw maa fila bɛ yan nɔ an bɛna baara ɲɛbila baaraw kɛ yanni an kaba ka ɲɔgɔn lasɔrɔ walawalali ale kɛnɛ kan Amadu El Konare ale bɛ kumaso kɔnɔ sanga kungurunin aw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan Amadu ni sɔgɔma ni sɔgɔma Fanta Tumota somɔgɔw bɛ alhamdulillah Aïdi ça va bien te cogo la I ni soli ka wuli an bɛ ka fara an bɛɛ kan sabula nin waati ma se 4 heures ni ma wuli k'i jɔ i sen fila kan a ta ka filiw ni kow bɛɛ bɛ ban kuma min na bina retard o b'a sɔrɔ wagati janfara a ko ma nɔgɔ a ma nɔgɔ sɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi arabadonya in na octobre kalo tile 20 an ka kunnafoniyaw bɛ na tali kɛ minnu kan bakurubaw olu filɛ nin ye fɛn min bɛ tali kɛ sécurité d'état la an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni o ye SE ko ale kɔni yɛlɛmaba donna o kow la sabula ka da kan a tɔgɔ falenna o la ko SE kɔni falenna ni cakɛda jumɛn ye tɔgɔ kura jumɛn dira ma u ka baara bolodaliw bɛna kɛ jumɛn ye anw ni Isa Kabasiri bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna o kunnafoniya kuraw ko maana maliden kelen-kelenna ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ Mufa Haidara bisimila ka bɔ Haut Conseil islamique kɔnɔna la n'u bɛ alisilamɛw ka jɛkuluba o ko fɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Haut Conseil la baaraba kalifara ale la ni o kɔni ye ka wuli ka se ka taga jatigɛ walekɛlaw ka taga olu kuma ɲɔgɔnya min b'a to bɛn bɛ se ka don ko kɔnɔna na cogo min na bɛn bɛ se ka na Mali sigida dɔw la cogoya min na o hukumu kɔnɔna na nin baaraba min kalifalen filɛ nin ye Haut Conseil islamique la anw ni Mufa Haidara bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna o kunnafoniyaw ka o bɛɛ lajɛlen di an ma ka se ka to o babu kelen kɔnɔna na anw ni Abdramane Sisoko bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ le journal Le Wagadu o maa ɲɛma don ale fɛnɛ bɛ na ka na hakilinata di an bɛɛ lajɛlen ma o kan Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la a bɛ jateminɛw la an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo ani Dr Fatou Sila bɛ segin ka ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na ko kura ɲɛ ko problème ale kan ale ka se k'an kunnafoniya kosɛbɛ Alexis Kalambiri ka taa fara anw ka don fali duman kan nin bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la bi sɔgɔmada in na ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye nɔgɔ bɛ na da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na fo ni Gawo marabolo y'i bɔ a la Minaka Kidal ka taa se Tawurini ma ni marabolo kofɔlen nin kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya dɔɔni olu fɛ yen nɔ samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Tɔnbɔkutu marabolo y'i bɔ a la Gawo Minaka Kidal ka taa se Tawurini ma fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛna ci ni marabolo nin kɔnɔna la fiɲɛ min ni a fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbilo bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Tɔnbɔkutukaw olu ka yɔrɔ jan filɛli la Gawo Menaka Kidal ka taa se Tawurini ma Mali fantaw fɛ gɛlɛyaba tɛna na don yɔrɔ jan filɛliw la fɛn bɛ tali kɛ sanfiɲɛ ni sanji la o bolodalen no bi tilegan in na walima su in na Kayi marabolo kɔnɔna la Ɲoro Kita Kulikoro Nara Buguni ka taa se Sikaso ma Joyila Kucala Segu San ani Baɲangara
ola kliga ina finteni boloda chogo olu fle fembe talige kaikaula olu ga finteni hakia bijo digere bisaba ni shekina kulikoro olu tabijo bisaba ani nanina finteni digere bisaba obena ke sika suka ofino bikliga ina segu katasi moptima olu tabijo digere bisaba ani worola tomboktu olu tabijo bisaba ani durula finteni digere bisaba ni kononton obena ke gawoka ofino bikliga ina fembe talike kidalla olu tabe ke digere bisaba ani wolonvlaye menaka olu tabijo bisaba ani konontona tawdeni olu ka finteni hakea bijo digere bisaba ani flala buguninka ofeno kligaina olu fene ka finteni hakea obeke digere bisaba ani flaye fembe talike kuchalala olu tabijo bisaba ani sabala kitakaw olu fene tabeke digere bisaba ani saba ye finten digere bisaba ani saba obena ke nyorokaw feno katasi narama duanza olu tabijo bisaba ani nanina sankaw feno bikligaina katasi banyangarama olu ka finten hakeya obeke digere bisaba ani duruye joila olu tabijo bisaba ani sabala bamako distriki konnala noko bena da kabala sama fefnya bena chimi fangate na bonya kosobe gongomblon koni mena ke sababuye kasika gelea fitini do bamako kaw ka yoro jan flelila ola sanfieni sanji o bululele no bikila fanato dunen ko fe walma bishuina liga ina finteni hakea obeke digere bisaba ani flaye bamako na lamini so maraina kene chira neke kanye woro o temeleni sanga muka ani sabaye klibe na bi neke kanye tan ani sheki ni o temenani sanga konontoni wakati buluda chugo ine bi araba so maraina adikunyi awma aw kilingini na kasika aw tani aw blado ko alaka bi araba kile heredi ambela jilima nebe keneto Amadou Bolo aga temeni donki baru Amadou mesira dima kunafonia munube anga jamana kunka igasika temeni oye tumamina nege kanyo wolonvla temenani sanga bisaba no wolonvla sanga bisaba ni wolonvla choi hobaira kantina sega kibaro ya bredi o nga minye sanga saba kono nansara ka munu fara nyogon kan bakuruba obina talike ikado awa malinye mauye dangana ya dika fo minye spumanyoanya ni sika fo bina keni Amadou Kumfani yage agal ni ujeuye wasa malika kulusuma amina kuma uka sadani no bora ifana ka donga fo wulika George Membe Sena ikado jamana John Nasratike woro la dabina do ni bela jerelina sisa auye kadamene kuna shine ani bi mimme ma chama nengu ka oye ka fo Mali jamana fama kuraw ya kanu kaseka pmanywanya sabati minye yag agali haleni Amadou Kumfani anga Mali jamana ni nyanche o dana ya dara chekulu tabulu min ka oye ho conseil islamique no Mali al-islamé to nyema mbaye ya soyi awa uluka seka ni go intalabe wasa pma bisega do Mali anini ma murutile nunu ni nyanche chuya mina pma ingoni ma chama ngwa ikamananka oye jenseleke nani ma do yenga Mali kono ya ka fosi ka fomi ngara no dialogue national inclusive ko o konnala Mali de munu se ndonala Mali rebe chwala ulu yeni ndanyini ke ko na manya ka fo mugu ni kiseni jien la kana babe ban fe anolu teka sin soro ko ka pmanya yan sabati wala sa Malika joli bombi se ka tumanya Malika kulusuma o kuma ko ni kundo na kaba mena tabacho ko ne aleye hakilina do danya ka angulaje Lituani jamana kɔni bena doni ta pankurun bila ka taa Niger walasa ka dɛmɛ don Mali ma. U ka jamana ministri min ɲɛsinen do kɛlɛkow ma, ale ye ɲɛfɔli kɛ o la kunnafonidilaw ye. Lituani ka dɛmɛ bɛ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union Européenne ka kɛlɛkɛkulu min bɛ Sahel kungo kɔnɔ n'a bɛ wele ko Takuba ni jamana 10 bɔɲɔgɔn sen bɛ o la. Ni o dɔ ye République Tchèque ye, Estonie ani Suède. Nka Lituani kɔni Iyad Agali, n'ale groupe de soutien à l'islam ɲɛmɔgɔ ye, ale ni Amadou Kufa n'o ye Katiba Masina ɲɛmɔgɔ ye, olu de kɔni yira la walasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ o kun kan ka kɛɲɛ ni RFI ka fɔli ye. Mali silamɛtɔnw ka jɛkuluba min bɛ n'o ye Haut Conseil islamique ye, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko in kɔni ye maliyɛn fanba bɛɛ ka laɲini ye min yira la dialogue national inclusif senfɛ san 2019 ni waati tɛmɛ fanga mɔgɔw yɛrɛ bɛ fɛ k'u sinsin o kan. Ministiri min ɲɛsilen bɛ diinɛ ko ani ladala ko ma, ale y'a sɛbɛntiya ko nin ye maliyɛn fanba bɛɛ ka laɲini ye, o la ko in kɔni tɛ samasamali kun bɔ.
n'a ɲɛmaya be Sherif Ousmane Madan Aidara bolo. Haut Conseil islamique kɔni delila ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Katiba Masina ye min yɛrɛ kɛra sababu ye ka manga da ɲɔnɔ mara kɔnɔla la marsi kalo tɛmɛli min bɛnkan kɔni tiɲɛni don an be waati min na i ko bi. Mufa Haidara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Haut Conseil ka baara de bonyalen ye tuguni bari k'a bena wulikajɔ dɔw boloda walasa ka bɛn sabati maliyɛndenw cɛ Mali kɔnɔna la. Hakilina jiginna banbagaci ninnu kɔni bɛ ka bigani wale ta ka ɲɛsin Mali ma kuma bɛɛ. Wagati na min ye Aminata Bacho Kone ale ka ɲɛfɔli tun ye ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ i k'a dɔn aw baaraw daminɛ cogoyaw la walasa ka i k'a dɔn ko in tɔ faamuya min bɛ tali kɛ Mufa Haidara ale min ye Haut Conseil maa dɔ ye ale ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔli dɔ kɛ sabula ale ka jate la ko ni kumaɲɔgɔnya yɛrɛ tɛ ko solution foyi tɛ n'o ye fura bɔda ye Mali bolo ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ a ye ni laseliw kɛ Amadu Jara ka kuma kalama la an ka lamɛn. Jamanadenw bɛɛ lajɛlen wele n'a bɛ fɔ ko dialogue national inclusif n'u b'a fɔ ko dini 2019 kɔnɔna la o conseil yɛrɛ participera a dialogue la ne yɛrɛ kun ye o conseil maa minnu mandaté ne yɛrɛ kun b'o la an ye participera a la maaw bɔra Mali fan bɛɛ fɛ ka na a baara kɛ recommandation min bɔra dialogue kɔnɔna la o nana bɛɛ a kan k'a fɔ k'u ka négociation kɛ ni djihadistes ye minnu ye marifa ta diinɛ tɔgɔ la silamɛya diinɛ tɔgɔ la n'o ɲɛmɔgɔ ye Yad Agali ani Amadu Kufa ye parce que olu ye maliyɛnw ye ko minnu ye maliyɛn ko sigikafɔ ka kɛ n'olu ye maliyɛnw de y'a fɔ sigikafɔ la Mali problème min n'a nana kɛ k'a fɔ ko ka an yɛrɛ ka fura ɲini an ka problème na proposition min kɛra maliyɛnw ka laɲini de don fanga yɛlɛmali fanga kura min nana parce que jamanadenw ka fanga ɲininen de don ani an election ka mamuta n'o tɛ kelen soulèvement ni nana n'a ye fanga kura min n'o transition ɲɛmaa ye Assimi Goïta ye bi n'Ala kɛmɛ ka mara kalifa o la ani Choguel Kokala Maïga n'o y'a premier ministre ye olu nana fɔ ko sisan u ka mara ba taabolo cogo la jamana baara cogo kura la u yɛrɛ a fɔ cogo min na ko jamanadenw ye fɛn fɛn laɲini u b'u jija jamanadenw bɛ fɛn min laɲini u b'o jamana baara n'o de parce que u bɛ fanga mara jamanadenw de tɔgɔ la parce que ni précision fɔ ka faamu kosɛbɛ parce que n'a ye tɛsiw kɛ n'a ye bɛnkan minnu kɛ maa fɔlɔ min kan ka lawaleya o ye jamana mara kalifala maa minnu n b'a la parce que an dara la an ye sigi ka kuma dɔ kɛ ɲɔnɔ mara la bɛn kɛra marifa ma ci kalo 5 kɛra jelima bɔ mugu ma ci marifa kelen ma ci mini ma don foyi ma don sigafɔ min kɛra a kɛra ka na sababu ye donc maa minnu don maliyɛnw de don u sɔnna sigi ma u bɛ sɔn sigi ma an da ma la fɛ n'an ye sigi k'an maliyɛn dama an bɛ ɲɔgɔn faamu. Tabarikala Mufa Haidara ale Haut Conseil islamique ale maya ka ɲɛfɔliw ye nin ye sanga 42 dafara nɛgɛ ɲɛ 7 kan waati y'an ta an tɛgɛ ma bana tɔmɔta an bɛ taa ɲɛfɛ yani programme tɔw ka ɲaami. An bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniya tɔw ye sabula kunnafoni ale ka ca an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na an bɛ taa Sodi Ibrahim Diallo fanfɛ bi arabadonya in na taa ni ka segin bɛ cogo di Bamakɔ sira kanaw la an nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Magan Jakite Mackenzie ale bɛna wele bila Sodi ma a ka se ka an kunnafoniya taa ni ka seginw la.